بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناقض العاشر والأخير من نواقض الإسلام في هذا الكتاب الإعراض عن دين الله تعالى، لا يتعلمه ولا يعمل به. والدليل قوله تعالى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولا فرق في جميع هذه النواقض بين الهاذل والجاد والخائف إلا المكره، وكلها من أعظم ما يكون خطرا ومن أكثر ما يكون وقوعا، فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه. نعوذ بالله من موجبات غضبه وأليم عقابه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أمي الله تعالى تنو تسياني نما كونينك كي ألاك تشيدين باكا أنا كسودونجو أنا كصحابة سلمو ani mama mana tugola ne barajman kele fota si alkiyama jodoma amala deli ala kan soro barajman kela ucela anga walanda be bonda muna alsa oye alsamaya chen fenta alsamaya chen fenta ay kononton ta ala bina law taala sona amena labanta ni oye tanaere. الناقض العاشر سلاميات فنتانا أني اللبا الإعراض عن دين الله، ويكي كودو على الدين ما لا يتعلمه إتاكلا ولا يعمل به إتبارك ناي كي كودو دين ما بيو ita akala wa ita bara ka ke dron togo dron ka dayla misali buloma ki togo Muhammadu ito Isa nga silamaya doniya ita nyayini ite siliko nyayini ite sunko nyayini ite jaga ko nyayini fo ite dina bara la be mu nyayini ita doniya fo nyini kele a dɔn ɲini baliya kɔfɛ i t'a baara fana, i tɛ seli i tɛ sun jaga ko kuma t'i ka foyi la, silamɛya baara foyi t'i bolo, a tɔgɔ dɔrɔn ka da i la ten dɔrɔn. O la ne ni sɔrɔla maa mun na o tigilama i bɛ bɔ silamɛya diina kɔnɔna la, i ka diina bɛ tiɲɛ, a b'i la kafiriya k'i bɔ diina kɔnɔ. والدليل قوله تعالى نيم فلاني الدليل دوي على كما كاين ومن أظلم على كما تي ما مكتونيولي كابو ممن ذكر بآيات ربه كتمماك ما مني الله وجلا كحكلا جيجي على آيولا ثم أعرض عنها وكفى أي قدامة كي قدامة أتعلم أتتاشي على أتعرى لواجوناي أتعنيني كادون أتكلاك باركناي إن من المجرمين منتقمون. قال ما سبحانه وتعالى تجر سرابغاي شنين كلاولا وكره nin tigila ma ye tiɲɛni kɛla ye
والله تعالى بالتجد سربو تشيني كلاولا الله كما كورا بيتوني الله تعالى كو والذين كفروا عما انذروا معرضون كم من كافر على علما ووجلان فموني كوي قدوم بغاي كبوما وكراي على كما على كما كان صلى الله عليه وسلم ومونك على كما وجو كم من كافر على علما ولو قدونين دوما وتم وتي على كما كان كما وتعالى كما كان وتانيني وتابارا على ko kafiru ka baara ini ninde daluye don kala yo sinsi mon ka fo ne mamun fana kela o chugola al ne islamaya tawbila ki islamay itoy karsa nga ekelano ki kodo dina ma pew ita nyini ita kala wa ita bara ko be ga sababe ka to ibe bo islamaya kononala don kalawe wala di do dini rayna oko kodon ka bo dina ma sugu flado i'radun kulliyun wa i'radun juz'iyun kodon muye kodon dafale ki kodon dafale na kodon dafale dumai ambola ka mun fotani chugola ite dina donia foye nyini ite seli chugo don ita nyini ite sunko don ita nyini ite foye nyedon silame ala ki kodon ka betoy ita shi nyini iya donia nyini toy chugo ya muna abara fana ko fana toy to chugo ya kilena ite seli ite sun jaga ko kumate ejigo kumate foite abina fo ibe mume dien jamana dawla ko musulman non pratika o te islamia kononala eta nyini foi ita kala foi ita bara foi o te islamia kononala ka voki islamia ngite ka islamia bara ko te ola ave fonni ma ko kodon dafali o kodon dafali o rebe mo bo dina kono no sorolila ibe bodina kono no zamana kaboy kodon dobe munte kodon dafale o kodon fitini o te mo bodina kono o bisega ke ala kota yoro do lebe jurumi sorala o kodon fitini e dumai dina donia dobe bo nyanyini na do ima wote ulula o chuya kilen fanala iba bara doke nga bara dobe ikere no ko lutoy misali boloma mamum be alhamdulillah aleko na beseli abe sunyere fana do abe sun fana nga bara wara dobe alete ka uluke ni mun fle ni temo bo dina kono ni temo bo dina kono nala nga bisega kala kotay abe limani alla fujira ngate kafiriya jira mume bo dina kono e dumae don ngala ko mumma ko al i'radul kulli ko don dafale ite dina kala ka nyedo ite bato nyedo we ta ke fana ita ke ita nyini ni ndebe bo dina kono pewu ani aklan chugo do ya aklan chugo no ko الإعراض الاعتقادي والإعراض العملي كودو مumbe no eduskunga kodoi ani baraka kodo duskunga kodo en dumai ki kodo dina yara ma ira duskuna ala ko era ti duskuna la few islamia ko ti duskuna jango ka bara ni asuya doy aflana e dumai o al-i'rad al-amali abi duskuna abara do fana kelendo nge keleno ka bara do toy an folo munye duskun tay o bi bodina kono ka ke islamiyati duskun yere la fewere jango ka boki ka bara
o bi bɔ diina kɔnɔ nka a b'i dusukun na a ka di ye a baara minnu bɛ yen n'a tɛ ɲɛ n'olu tɛ n'o dɔ ye seli jɔli ye ala kɛlɛbagantiya i b'olu kɛ nka baara wɛrɛ dɔw bɛ yen i dɛsɛlen don olu la o mun filɛ nin ye o bɛ jate k'a fɔ ko ye limaniya lafu ani ala kota ye nka o tɛ jate k'a fɔ k'o b'i labɔ diina kɔnɔna la o la nin de ye silamɛya tiɲɛfɛn tanna ani laban ye k'i kɔ don diina ma i t'a dɔnniya ɲɛɲini wa i t'a baara fana i t'a ka kɛ silamɛya la dɔrɔn n tɔgɔ ye karisa ye nin tɔgɔ ye ɲɛ silamɛ tɔgɔ ye nin de ko don ala ka nin na o kisi ka bɔ nin ma kitabutigi ko laban na wala farqa fi jami hadhihi nawaqid ni silamɛya tiɲɛfɛn minnu fɔlen filɛ nin ko danfara tɛ a kɔnɔna la bayna alhazili waljad kulonkɛla ani sɛbɛkɛla ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ye kulon tɛ ninnu na sɛbɛ t'a la n'i ye nin waleya ninnu dɔ kɛ a bɛ se k'i labɔ diina kɔnɔna la walkhaifi wali siranbagatɔ siranya kama i y'a kɛ ghayra almukra mun kara b'a la k'a diyagoya ka bila a la o tɛ dɛ nka dɔ la maa dɔ ɲɛ siranya kama ale bɛ dabali kɛ maa dɔ ɲɛ siranya kama a bɛ filankafɔya kɛ i y'a kɛ maa mun ɲɛ siranya kama siga t'a la o ɲɛ siranya in t'a to k'i ka baara in tɛ jate i bolo a bɛ bɔ diina kɔnɔ o de kosɔn a ko danfara tɛ ninnu maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa kulluha min a'dhami ma yakunu khataran ko nin bɛɛ kelen kelen ye fɛn mun b'a la ne farati fɛn jugumanba don mɔgɔ kan ka yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ a la wa min akthar ma yakunu wuqu'an wa ko a caman fana bɛ kɛ fana n'a fɛn mun sɔrɔla yɔrɔ mun b'a kɔnɔna la k'o fana b'i sɔrɔ fayanbaghi lil muslimi an yahdharaha wa yakhafa minha ala nafsihi mɔgɔ kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la i ka siran i yɛrɛ kun ye a ko ɲɛ na na'udhu billahi min mujibati ghadabihi an bɛ taga ɲini ala fɛ ka bɔ fɛn mun b'a ka dimi lase an ma wa alimi iqabihi ani ala ta'ala ka ɲangi juguma ala ka ni na o kisi o bɛɛ ma wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa sallam kisi ni nɛma k'o ɲini ka kɛ ala ka cidenba kan a n'a ka so dunkew a n'a ka sahaba sanumaw ani maa o maa mun mana tugu o la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma ala ka ni na o sɔrɔ ɲumankɛlaw cɛla nin de ye alisilamɛya tiɲɛfɛn tan ye an ka walanda tun b'a la ka boli mun kan n'ala ta'ala ye walanda wɛrɛ jira an na an na segin a bɛɛ kan k'a fɔ kuma kuntala surunya bolo ma a ka kɛ hakililajigi ye an bɛɛ bolo ala k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ a bɛɛ la fɛn mun b'an ka silamɛya ci an bolo ala k'an yɔrɔ ma janya o la ala k'an sabati diina ɲuman kan